an filɛbagaw ani an lamɛnbaaw maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔkan ani Mali kɔnɔ an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko aw ni ɲankuma bi ye araba ye tubabukalo n'o ye juye ye ale tile o ye 3 ye bi ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kibaruya ɲɛngoya dabila k'a fɔ ka fili ni ɲɛna wa ni ɲɔgɔn ko t'i bolo e ta bɛ ye aw yɛrɛ ka kuma ye di ko bodi wa bodi de k'a ja a yɛrɛ la anw da yongolen don an na de n'a ma yongo anw di fɛrɛ n'a y'an ninakili gan dɔrɔn an b'a bɔ k'a bila kɛrɛfɛ an bɛ bɛɛ fo minnu ye message ci an ma k'u famana k'an ye WhatsApp kan k'u famana ka an ka kibaruyaw ye bɔlɔlɔ kan a bɛ taa a wasa don jari la sa wa yani telefɔni ko ka bila sen kelen kan ne yɛrɛ e ko in yɛrɛ ma ko in ko ninnu bɛ nɛgɛ yɛrɛ bɔ ne na Amara cɛ telefɔni tanya ka di dɛ non f'i bɛ gɔrɔntɔ ja an mɛnnen don an yɛrɛ ka doni fu ta ka da an yɛrɛ kun i hakili la tigɛlen paki cɛ yɛrɛ la telefɔni tanya in a ka fisa hakili yɛrɛ ma koyi i ma n bɔrɔn cogo ye wa n bɛ ka kɛ negesi ɲɔgɔnna ye wulada in na an bɛna an negesi nagasa ka taa ni kibaruyaw ye yɔrɔ minnu na o ye yɔrɔ damadɔ ye Mali kɔnɔna na min ye san sen sumayali ye ko baganw fana bɛ k'u ka kɔlɔlɔ sɔrɔ a la an ka jamana kɔrɔnfɛ yan fan fɛ Sijo Tamani ale ye laɲini kɛ o ko la an na dɔ di maaw la k'an yɛrɛ taw fara a kan sabula an ka maaw bɛ yen Moscou ni Bamako ko terrain bɛ boli sira fila bɛɛ lajɛlen fɛ ka taa ka na o de la Rusiw ka nucléaire ɲɛnabɔbaaw n'o ye Rosatom ye olu bisimilala jamanakuntigi fɛ kunungo colonel Asimi Kuluba faama sigiyɔrɔ la yaasa ka se ka dɔ fɔ an fana bɛna na kɛ cogo di tilegan in na Buba Karamɔgɔ Traoré M5 RFA vice président min y'i tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn min n'a fɔra ma ko memorandum ko a ka san 1 kaso datugulen ko ka o dira a ma Bamako yan fana fédération min bɛ yen n'o ye Mali farikolo ɲɛnajɛ bɔlɔntan fédération ye k'u ye Amari Gɛngoyi ko a sen tɛ ye olu ka ko foyi la tuguni ne yɛrɛ yɛlɛla fo n kɔnɔ bɛ n dimi e tɛ maa min sara i t'a to i t'a na i t'a foyi fo k'a wele a kana jɔ a faso fɛ ko k'a bɔ faso ko nin y'o de ye o nin kɔrɔ de ye o ko k'a bɔ faso ko la o de ye nin ye o ko a y'a hakilina fɔ han a y'a hakilina fɔ ko k'a bɔ faso ko la ayiwa komi n'o y'a sɔrɔ Amari kelen don an n'o dɔn don nataw la o sini tɛ Coupe d'Afrique tirage ye wa éliminatoire Maroc o bɔlɔntanw mana se ni wele bilara mɔgɔ ma ni Amari kelen don n'a ni mɔgɔ don an n'o fana ye a ko la o Kamori janta a ka position kan hali bi wa k'a tɛ taa JO la wa ayiwa an k'an sigi k'a tɔ lajɛ ko in a bɛ ɲɛdɔn Eric Segusel ale fana ye kumana a ye kuma min fɔ an na o da maaw tulo kan kibaruya in kɔnɔna na Jigi Jara ale ye dɔ fara a ka contrat kundama kan Young Africa maaw fɛ yen min ye Coupe d'Afrique Maroc ye o tirage ye sini ye Afrique du Sud Fransikaw fɛ yen ko jasira bɛ ka bonya dɛ Marine Le Pen ninnu k'u tɔ tora panko kelen ani ɲɛ wawa ye u ka premier ministre poste k'o minɛ septembre ni juillet kalo in o tɛ kari nata ya o tɛ deuxième tour ya ko k'u bɛ taa fuguri bɔ dabada la nka min ye Faransi n'a dɛmɛbagaw ye maa minnu n'olu bɛ da bɛ file kelen na bi olu bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don nka Irisi n'a kɔladenw olu peresilen don nin ko in ka latigɛ n'Ala sɔnna a ma an na o ko in jateminɛ États-Unis jamanakuntigi kalata ye novembre nata ye ko kabini Joe Biden kɔni dɛsɛra débat la k'u ko ka wele bila président kɔrɔ in dɔgɔ ye di farafin o muso k'o dɔrɔn de bɛ se ka
Trump bati sa demokratu u fambe mangambe u ga yoro fambe la ni wati na ko ka kandida wora yini ko sabula Biden mi nyine de akara ko manga bagari kamya nyana non ce n'est pas ça la date là voilà bon akara tenesa fondu ta hag ni ko la hagliti tika komi banado quoi voilà ko mami me sega bi ko ni demokratu fe mami me sega Trump ba de be dasi ha ko Obama musodo Japon ngaw olu ko ka wolo ka dansiri wolo la u ka juju ko yo sharia min ta jago la ko sharia mantere ku ka mauto ka wolo o jiya ko nana sa anaki wara wara fara luka aw ka kubdiro ku infana ko cheni ndo edi minye sigso la bureau do Angleterre to la ka wi real feta o kale kele ga bureau ayi bulo do ache akoro ko yigi o ko yefa mo be ka ankati ko ka kono ya sura ya kele ka imogor la bo supporteru la walmani anaga banu tusu mo do da terega mun be banu tusu la nodo kuna jata kabale ni ko samu kan ngele ne do on sont pas fait exprès nga ko olu ko nunti be bolondana de aywa niye kuna fonu ye amana na munu wala ngala sa soni bela jelen fo ka awale nyuman don keba antana senga foli la parce que mo be nyingali ko jani koro e mu ame sega ga bituguni flamso de to ko jani muso roba ale de to ko jani ale jani badi donc anyo tadro ka ml faroka ka fu faroka an hakla ka fo ko mena na nyene bo donc mamunu me nyingali kuma chama dongo do alni yelela fonga ika telefone na noko ega jani ngoro mu yele farafin togote faraje togote bamanan togote moshi togote bobo togote fla togo yadi oho nere sega fenfo flomo parce que biso wara na mi flamso e ale koni nono flengele nja jaba koni ndise ka foi fo flomo bi mbuto mbembe na ka to doni ka na kili bi doni Kiboria Nasrala kuluba fama sigiro la minye colonel Assimi Goïta ale irisila kauka jakulu mimbe no yu ka société no Rosatom ye o nyama danga folo no ye Nikolai Nicolas Fishike Spassky he ati niti shingom nyimi tisaka no ndo fo ha nere ta do est-ce que en tout cas ici quand kala doni non de non to no fuika shingom nyimide ni te ale Rosatom directeur adjoint en tant qu'espace qui est ça aka no ya nyere bolo ya ko kunungo kuluba pharmacie yoro la midi wati midi temene minye présent ye ayo bismillah kuma ye talike mina maleni irisika bolo do nyoma ka nyeshi subhana mashu ale ni minye kuran yela mako kuran be je kono bi pano solaru Nicolas Spassky ale konin tlale nyogonye na ni jamana kuntigi ko matiyo keneka aye adama shuye ka foko ani Assimi Goïta koni ku kuntlena e kelenye ko mirina mbe Assimi la no oye ka colonisation keleke ko ba Mali kono peu ko yulu reka jamana kuntigi tabulo e bi ko la ko anga jamana flan nu ko ambolo bi nyambolo che ko anga hagilla jigi koyi kuluti makura yanwe aha ko Mali teri folo ko risibo la de kulu bulona ba de ne bi jamana ngona ka kana ke manyena ko ulu kumblara de ko suno kulu kumbia de ko wa kwa be min fo fana ko president Assimi ko aka nga fo ka wala nyumando aka kuntle na ni jamana na fanyi ni na ko irisi rebe ko de baraka bi farafina wa ko ga haklina bawo munye o ye fela mu tigalo no kono je kon na bi u kuntle na o kele no kelenye ko ale na kumbayo o ye Rosatom directeur adjoint ko ka be mi jamana nyama o fo usoni mingani ka irisi ale ni Mali gere nyona
kuma tɛ min ye énergie ko ye n'o ye courant ko ye o bayɛlɛmali minan kura minnu bɛ yen n'o ye énergie nucléaire baara kɛcogo ye ale ni panneau solaire n'a tɔw bɛɛ lajɛlen k'olu kɔni nakunba ye o ye u kɔni y'a jira k'a fɔ sa ko waati la min ye sanu ye o kun taar'olu fɛ yen ani délégation ba ministres caman baden k'o kɔfɛ sa tɛgɛnɔ bilara sɛbɛnw na sɛbɛn minnu kan ka lawaleya Mali de kɔnɔna na yan olu kɔni nana ka na kɛnɛw filɛ baara bɛ se ka kɛ cogo di nbɛda jumɛn b'an bolo yɔrɔ jumɛn b'an bolo tile bɛ na cogo di fiɲɛ bɛ bɔ cogo di san bɛ kɛ cogo di min ye kɔnɔw ni binw ni fɛnw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ cogo di wolomasiri tabaw olu ka wulikajɔw kɛnɛw bɛ cogo di fiɲɛ min bɛ bɔ kɔ kan ani fiɲɛ min bɛ kebajanw b'an kun fɛ o nin bɛɛ de bɛ jateminɛ wa Fati Sagana k'u nan'o de la u bɛn'o baara kɛ terrain kan ko nka ko n'Ala sɔnn'a ma min ye jamanakuntigi ye kuntilenna mun yir'u la ani baarakɛɲɔgɔn mun yir'u la ko Mali ɲɛmaaw Mali baarakɛlaw ministre min bɛ yen n'o kan ka k'o ka hukumu kɔnɔna na o fana ka dugumamɔgɔw ka taa se o ka techniciens ma n'u y'a bila yɔrɔ o yɔrɔ ale Asimi b'u kɔ k'u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ sa Zeyin a ka lajɛ a ka don bɛrɛla Mali ale ka nucléaire ko a n'a ka panneau solaire ko n'a tɔw bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ se ka far'o kan cogo min na ko région bɛɛ bɛna a ta sɔrɔ an tɛ dugawu kɛ Ala ka musaka ko nɔgɔya Irisu n'an bɔra olu fɛ yen k'a fɔ ko n'an bɔra Kuluba min ye san ye an da donna sanko gɛlɛya in na kosɛbɛ ɲinan ko samiya kɔni ko ale kɔni sumayalen don kosɛbɛ Bamakɔ n'a laminiw na ko san tina o ye tiɲɛ ye kari tɛmɛnen san ya anw ba de bɛ dasi ka bɔ dugu tɔgɔ di Kɔnɔbugu ka na se fo Fana an ye faya tigɛ yɔrɔ min san ko k'an bɛɛ k'ala ci don Bamakɔ kɔnɔ san baden min y'anw bugɔ anw nana don Bamakɔ san tɛ yen k'a daminɛ Kasela fo Julafundo san tɛ ka na si la nin waati in na wa sanko gɛlɛya in Sijo Tamani ale munumunu salo kɛ a ko la ale taara kɔrɔnfɛ yan fan fɛ ka maaw ɲininka ko degun jumɛn b'u kan dɛ Tumutu mara la Dire ni Gunam ni Ɲafungekaw fɛ yen olu ko bi kɔni ko olu ta kɔni kɛlen don kamanagan damandan ye sabula min ye bagan dumuni ye o ti sɔrɔ kuma tɛ o ka ye wa min ye sanji ye o fana kɛlen don yebali ye bagan min b'olu bolo u bɛ ka sɛgɛn bin tɛ ka wuli foyi tɛ ka kɛ sanji tɛ ka na dɔw ko Sijo Tamani maaw ma k'olu m'a bila dagirida la k'olu y'a kɛ ne ta ɲɔgɔnko ye yan'a ka jufa olu ye muru don a la o don dɛ ne kɔni tɛ kɛ hôtel feerela kɔni kɔngɔ ka ne minɛ o o ti kɛ o a bɛ fɛrɛ ka hôtel de bi bi n'o ne kɔni bɛ n fa dɛ ko misi ninnu u hinɛ olu minɛ fulaw tɛ ni fulaw don walaw t'a fa a bɛ sa de ko bagan dumuni tɛ ka sɔrɔ sanji tɛ ka sɔrɔ ko olu yɛrɛ nana ye tiɲɛ yɛrɛ la olu yɛrɛ bɛ se ka misiw kɔkolow jate ko yan'a ka so yɔrɔ ma baganw don u y'u fa ka dɔw sogo feere ka dɔw di silamɛw ma ka dɔw di maa wɛrɛw ma min ye jigiya k'o kɛ ni o ye ko nka ko bagan caman muru datɔ o kan na k'o fana ma nɔgɔn dɛ ko fo balo de ka ɲini nin waati na ani dugawu ka kɛ sanji a bɛ se ka na cogo min na n'o y'a sɔrɔ Gundam Dire min ka taa se Ɲafunge ma olu b'o kuleba in na Moti mara la olu ko alhamdulilayi ko sani minnu nana min ye bakangun na o ye binni minnu wuli maaw bɛ ka t'olu nɔfɛ n'u ka baganw ye ko Mopti yɛrɛ dugu kɔnɔna yɛrɛ dɔrɔn tɛ koyi Kɔna ni Fatoma ninnu taa se Jɛnɛmara ninnu bɛɛ lajɛlen ma ko bin kun fɔlɔ minnu wulila sanji ye nalen min kɛ k'olu bɛ ka fɔ alhamdulilayi nka ko bagan dumuni t'u bolo dɛ ko bagan dumuni yɛrɛ de tununen don waati ka ye n'i ye nin ko in ta k'a jateminɛ Mopti yan fan fɛ ka bɔ Mopti Fana ka na Usman Diko ni ale ye bagan maralaw ka ɲɛmaa ye Mopti ale ko bi k'olu kɔni yɛrɛ de kamana gannen don ko sabula bɛɛ lajɛlen kun sigilen don ka min kɔnɔ n'o o ye sanji ye o de ti ka ye mɛnɛ ko wa ko hali danfɛnw filɛ nin olu bɛ maloko de la ye kosɛbɛ ko maloko in k'o fana bɛna kɛ gɛlɛya ye ko n'i y'a min bɛ bagan balo o k'a sɔrɔ i yɛrɛ balolen jɔlen don dɛ Jiko ko k'ale bɛ min f'u ye ko n'Ala sɔnn'a ma ko jamana ale bɛ fɛn minnu kɛ n'o ma sɔrɔ bin minnu kɔni bɛ yen olu n'u wasa don la wa ka tila ka dugawu daminɛ misiriw kɔnɔna na yaasa sa bɛ se ka na cogo min Tɔnbɔkutukaw
olu kɔni ko k'u bɛ dɛmɛ ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ yaasa u ka baganw bɛɛ kana sa ten cogo la k'a sɔrɔ balo t'u bolo ko 1 ni 2 muru bɛ se ka da o kan na nka min ye kunkolo caman ye ko o fa man ni ɲɔgɔn fɛ dɛ hali n'i y'a fa i b'a di jɔnni ma misi 100 ni 2 Amara muru da man d'o la dɛ fo n'a sɔrɔ abattoir b'i bolo sisan sɛnɛko in hukumu na an bɛ segin Segu dɔgɔkun tɛmɛnen ɲɔgɔn ye tun bɛ yen office du moyen banni olu ye bɛɛ wele ka na bɛɛ ɲininka maa maa bɛ sɛnɛko la min ye sɛnɛ yiriwa tɛ wa sɛnɛ yiriwa maa olu ye min fɔ an ka jɛ ka o lamɛn. Ne tɔgɔ Mahamadu Siribe Beleko Bayi n ye société Sewa agrobusiness ɲɛmɔgɔ ye. Alhamdulillah an bɛ Ala tanu an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo atelier in kɔni vraiment koba de don a daminɛna hɛrɛ la an bɛ Ala deli Ala ka laban hɛrɛ la surtout an ka ministre de l'agriculture a ye kunnafoni walawala en tant que fournisseur de intrants agricoles nin kɛnɛ in kan anw Sewa la a diyara an ye bon office fana baarakɛlaw ani sɛnɛkɛlaw an b'o fo vraiment baara in a daminɛna cogo min na an b'a la deli Ala ka laban ten vraiment a daminɛna ni kunnafoni walawalali ye min yɛrɛ bɛ sɛnɛ yɛrɛ kanu don sɛnɛkɛlaw la min bɛ jago yɛrɛ kanu don jagokɛlaw la min bɛ jamana kanu don jamanadenw yɛrɛ la. Faranga jumɛn bɛ bolo ka ɲɛfɔ atelier in kɔnɔ? Faranga m'an bolo an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ u bɛ cɛsiri mun na kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don nka sanjikɔrɔ waati dɔ ma di ka taa jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ mɔgɔw bɛ presse ko ma cogo min na an b'a ɲini population fɛ an ka taa dɔɔnin ni Ala sɔnna ma an bɛ fɛ ka se yɔrɔ min na sɛnɛkɛla k'u cɛsiri foyi tɛ jamana bɔ nɔgɔ la ni sɛnɛ tɛ aw yɛrɛ journaliste a bɛ wuli ka jɔ mun na ka cɛfɔ ni kanbɛ de jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ a k'a cɛsiri nin na parce que Mali tɛ ka foyi ye ni sɛnɛ tɛ a bɛ daminɛ sɛnɛ la a bɛ laban sɛnɛ de la vraiment k'aw fo a ka wuli ka jɔ la ka jamana ɲɛmɔgɔw fo ka jamanadenw fo kɛrɛnkɛrɛnma ka sɛnɛkɛlaw fo ka office mɔgɔw fo. Ayiwa min ye Segu barosigi in ye ale labɛnna ministère de l'agriculture ka baarakɛbolow fɛ agence ni office min ye office du moyen banni ye n'o ɲɛmaaba ye Isa Kante ye jɔrɔna ye ni hakilina in bɔra ale yɔrɔ yaasa sɛnɛ n'o ye malo ye ɲina o bɛ se ka don ba la cogo min maa wɛrɛw bɛ se k'u sen don yaasa ka se ka dɔ fara suman kan cogo min na an ka jamana kɔnɔna na dɛmɛba o kɛra Luxdev maaw ye u ka fo k'u waleɲuman dɔn Segu sigi a diyara kosɛbɛ an n'a fɔ sa ko an ka san labɛn an k'o kɛ yaasa min ye san ta baara minnu bɛ ka kɛ office du moyen banni yɛrɛ kɔnɔna na sa ka taa ɲɛdaw kan maa minnu ye dugukolo fɔlɔw maa minɛ ka tulu fana ka forow lajɛ ɲinan da bɛna kɛ cogo di n'Ala sɔnna ma min ye Isa ye an na wele bila ma ale min ye office du moyen banni directeur ye an ka taa kɔmasegi an fana ka taa an ka kɔmasegi kɛ cɛw ministre ma fɔ ko ka taa restitution kɛ wa anw ka restitution ye foro kɔnɔna ye an bɛ taa foro de kɔnɔ ka taa lajɛ sanjiko ta nasira la Mali météo a ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko bi juillet kalo tile 3 in ko ni wulada sumalen sera ka taa don su kɔnɔna na Nara Ɲoro Kayi Segu Moti Baɲangara Kulukoro Sikaso ani Buguni k'olu k'u sigi ni sango ye ko Bamako ta k'o bɛ fila la k'a bɛ se ka kɛ fiɲɛ ye ko nka ko maaw k'u hakili to u yɛrɛ la ko san in ko ani fanga ni fiɲɛ ko o bɛ na denmisɛnw ni maakɔrɔw ko maaw k'u hakili to olu la min ye cellule de communication ye ministère de transport et de l'équipement des infrastructures nin bɔra ale yɔrɔ kan ni Mali météo o ka kibaruyaw ye fédération malienne de football bɔlɔlɔ masa a ye kibaruya wɛrɛ di bɔlɔlɔ ka bi tuguni ko min ye Aigle ka jalatigi ye Amari ko ale sen bɔra équipe nationale baara bɛɛ lajɛlen na pewu k'u y'a suspend min ye Amari ye k'u tɛna wele min ye ne kamana gan Amari a ta kɛra siyɔrɔ ni a ta kɛra dimi fila ye dɛ CAF y'a suspend Mali Côte d'Ivoire ballontan na ko parce que ko a pɛrɛnna arbitre kunna match 4 a tɛ ka jouer fédération ye fana nana ta fara kan kɔrɔ ko u bɛ fɛ ka kɛ mangoni ye u bɛ fɛ ka kɛ mangoni ye donc n'u y'a k'o ye CAF b'a fɔ ko n'i y'a ye anw ye nin kɛ a ka jamana ye ka tila ka nin kɛ e ko an tɛ nin ka ko yɛrɛ lajɛ a ma ɲi koyi u ye ŋaniya juguyaba de kɛ kamalen na ta o hukumu kelen kɔnɔna na
Eric Segusel ni ale ye eglu ka dege karamɔgɔ kɔrɔ ye a ko ko a bɛ Mali farikolo ɲɛnajɛkɛla bɛɛ lajɛlen fo mais kalo san 2022 ko ale taara ko ka kɛ Mali dege karamɔgɔ ye ko min ye seko ni dɔnko fɛn fɛn tun bɛ ale la ale y'o kɛ yaasa ka se ka nimisi wasa di Mali ma ko wa ko min ye fo ka taa se ale gɛnni ma ka bɔ a jɔyɔrɔ in na ko a se ye min ye a n'a damayira ye min ye wagatiw gɛlɛyara cogo o cogo k'ale sera k'i seko min kɛ ko ale y'o kɛ ko bi ko a nisɔndiyalen ko a ka baara la ko o de la bi ko min ye faso ye k'a sera ka min kɛ a ye ko o ye nin ye ko ale kɔni ale y'a ŋaniya k'i da de a ma sɔn ka kuma hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛyabaw bɛ yen min ye farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ sɔsɔli ye ani fɛn minnu tɛ taa adamadenya ko minnu sɔsɔlen don a kɔnɔ ale y'i da de olu ka yaasa jamana ka hakɛ jamana ka belebelebaya o kama ko nka ko nin yɔrɔ in na k'a bɛ Mali farikolo ɲɛnajɛ senkɔrɔma dondobaw fo a bɛ joueurs fo min ye équipe nationale ye a b'olu bɛɛ lajɛlen fo wa min ye jamana ɲɛmaaw ye olu y'a dɛmɛni min kɛ a ka baara la fo ka se nin waati ma k'a b'olu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn k'a ye waati min kɛ aigle kunna a ma kɛ nimisa ye a bolo ko hali n'o y'a sɔrɔ ale kɔni gɛnni ka bɔ équipe nationale kunna k'ale fana y'a ta mɛn réseaux sociaux kan han ko communiqué de bilala réseaux sociaux kan ko yɛrɛ ale dabali bawo ko nka ale nisɔndiyalen don sabula ale ye baara min kɛ a ye sanga d'a ma a ka se k'a jira k'a fɔ a bɛ se ka ko mun kɛ ko fɛn o fɛn n'i b'a kɛ degun b'a la lafiyaw b'a la nisɔndiyaw b'a la kuma dɔw la degun bɛ se ka y'a a kɔnɔna na ko nka ale ye min kɛ o y'ale se ye ko nka a ka gɛnni a y'a mɛn réseaux sociaux kan komi bɛɛ lajɛlen y'a mɛn cogo min ko y'a dabali ban dɛ ko nka ale ye entraîneur ye ale ye entraîneur professionnel ye a balo de bɛ entraîneuriya in na bi ko nka ale kan ka kuma ko n'ale bɛ kuma k'ale bɛ kuma hakɛ kɔnɔna na ale bɛ kuma bonya kɔnɔna na ale bɛ kuma k'a sɔrɔ a ma degun ta ka se maa ma nka ko fɛn o fɛn y'a ka hakɛ ye k'a b'a bɛɛ ɲini dɛ sabula baw farala k'a sɔrɔ u ma jɛ ka kuma aha i b'o kɔrɔ dɔn a tubabukan n k'o kala i k'o mɛn yan c'est pourquoi je suis contraint de faire valoir mes droits par les voies légales n'a ye n gɛn k'a sɔrɔ an ni ma bɛn a kan an ma fara a ja la n ka pigini n ti ja a kɔ a ko wa ko o baara k'a bɛna na o kɛ ko wa ko nin ti foyi b'ale ka maliyɛnya la koyi ko don o don k'ale na cɛsiri kɛ ko yaasa Mali o kunna bɛ wolo yɔrɔ o yɔrɔ ale b'o k'a taalan ye ko sabula jamana ɲɛmaaw y'ale bonya jamana kuntigi y'ale bonya ko nka ko maa ka n'i sigi k'a fɔ ko ale Eric Segusel k'ale bɛna kɛ bɔlɔlɔ kumakɛla ye dɛ k'ale tɛ kuma bɔlɔlɔ kan ko maa Segusel ye bi don a n'a han ko anw minnu bɛ kuma est-ce que a kama o ma aha ko wa k'a bɛ a maa min bɛna na bila ale nɔ na a bɛ foli ni tanu kɛ o ye k'a yir'o la k'a fɔ ko Ala ka baara ye nɔgɔya a bolo ko wa ko équipe nationale ko ale b'a senkɔrɔma dondo bi a b'a senkɔrɔma dondo sini ko a kɔni b'a f'u ɲɛna sa ko k'an bɛn waatini ko ni Ala n'a kira sɔnna a ma ko bɛɛ lajɛlen ka foli n'i ka bonya b'a kɔnɔ ko Ala ka Mali balo Ala ka Mali tanga Eric Segusel aigle olu ka dege karamɔgɔ nin y'a ka communiqué ye a ye min ci ka na Keba an ka compte kɔnɔ an k'a préciser u y'a bila ka na an ka compte kɔnɔ de parce que mɔgɔ bɛna na fɔ a yɛrɛ y'a bila bɔlɔlɔ kan minnu y'a ye bɔlɔlɔ kan cogo min olu ta ye bɔlɔlɔ kan n'an seginna ka na halisa farikolo ɲɛnajɛ ko la Jigi Jara n'o ye aigle ka gardien ye Young Africa n'o y'a ka ndolatitɔ ye k'a ye dɔ fara a ka contrat kundama kan fo ka taa se san 2026 ma an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka garisigɛ ɲuman d'a ma an ka ndolatila kɔrɔ dɔ bɛ n'o ye Jimi Traoré ye ko ni Ala sɔnna a ma san nata in na Faransikaw fɛ yen Monacokaw ka denmisɛnnin minnu si bɛ san 19 na ka taa se san 21 ma ale bɛna na k'olu ka entraîneur ye ko a y'a yir'u la k'a fɔ ko kabini kelen ale ye maliyɛn de ye dɛ ale faso o ye Mali de ye wa ale tɛ se ka ɲinɛ o kɔ cogoya si la ni danaya dara ale kan danaya dara Mali de kan a bonya ko k'a bila Mali bɛɛ lajɛlen kɔrɔ Jimi Traoré an b'a fɔ ko Ala k'a ɲɛ a bolo Coupe d'Europe o quart de finale olu bɛ daminɛ vendredi
Allemagne Espagne o yɛrɛ ye finali ye o ye 18h ye n'o bɔra ye France ale ni Portugal olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Angleterre ale ni Suisse olu bɛ jouer samedi o samedi kelen nɛgɛ kanɲɛ 21 min ye Turquie ye ale ni fɛn min kari Pays-Bas bɛ kari ɲɔgɔn na o bɛ sɔrɔ ka kɛ olu bannen hɛ c'est ne ye Pays-Bas ye cogo min Pays-Bas in u bɛ bi don dɛ olu yɛrɛ taara Allemagne bɛɛ minɛ k'a bɛɛ kɛ woroji ye wa ni y'u ye dɔrɔn i hakili bɛ jigin Côte d'Ivoire de la u ka supporters ka fini don cogo kɔkan kibaruyaw la Burkinakaw fɛ yen u ka kunnafoni diman min bɛ yen n'o ye Adama Bayala ye ni ale ni furancɛla fanga maaw ka ko tɛ taa fi ɲɔgɔn fɛ k'a tununna dɛ tile fila ye nin somaw bɛ k'a ɲini balimaw bɛ k'a ɲini limanaw bɛ k'a ɲini kunnafonidilaw bɛ k'a ɲini Adama Bayala k'a da yɛlɛ a datugu ale kɔni ko furancɛla fanga in t'a la yɛrɛ de k'a tɛ nafa foyi ɲɛ fiyewu o tɛna na k'a tununi sababu ye sa kunnafonidilaw kɔni Burkina kɔnɔ u ye bataki bila an ma k'an k'u dɛmɛ koyi ko min ye Bayala ye ko yaasa a bɛ se ka ye cogo min La Guinée Conakrykaw fɛ yen kerecɛnnakaw n'o ye église ye ale ko k'a b'a ɲini transition mɔgɔw fɛ k'u ka calendrier bɔ transition in na koyi k'a tɛ se ka to ta dɛ les autorités a clarifié le calendrier de la transition k'u jija k'u ka calendrier bɔ a la Tchad jamanakuntigi Mamati Déby ko nɔminɛli ni siga dɔ bɛ a kun ka Faransikaw fɛ yen k'a fana ko fɛn b'a bolo minnu a y'olu sɔrɔ yurugu la dɛ bien mal acquis nin tubabukan in ka di Faransɛw ye dɛ aw tura ɲɔgɔn na dɔrɔn e bɛ kɛ bien mal acquis ye ko min ye Idriss Déby denkɛ ye bien mal acquis ninnu k'o ye mun ni mun ye sa k'o na dɔn maa 160,000 o de ye Senegalikaw ka cɛbɔ ye baccalauréat min daminɛna bi Dakar ale kɔnɔna na ko ɲinanta jama ka ca kosɛbɛ min ye wɔlɔfɔw ye sa tile 3 fana b'u fana bolo u ka denmisɛnninw ka san laban n'o ye lycée kuncɛli ye k'o ɲɔgɔn dan o de ye bac ye dugawudenw kɔni kɛra sa ala ka denmisɛnninw caman passé Tinisikaw fɛ yen u ka jamanakuntigi ko n'a sɔrɔ a ma ko octobre kalo tile 6 k'u na taa jamanakuntigi kalata la ko bɛɛ lajɛlen k'i labɛn kɛlɛ ni mankan caman ni ɲɔgɔn gosi ni ɲɔgɔn nɛni k'u k'o bɛɛ bila kɛrɛfɛ ko bɛɛ k'i labɛn Kenya polisiw kɔni bɛ k'a ɲini halisa ka gaz lakodɔn kɛ ka denmisɛnninw fara ka bɔ ɲɔgɔn na nka min ye dugudenw ye u murutilen don hali bi sabula ko président ko ale kɔni ye sariya in bɔ yen sariya min tun bɛ na dɔ fara impôt kan nka ko a na kɛ suguya wɛrɛ n'i bɛ taa sanni kɛ 2 ni 5 bɛ fara a kan o yɛrɛ ye ko tɔ bɛ tiɲɛ sa gazi kɔni bɛ ka ci yaasa jama bɛ se ka basigi cogo min Pays-Bas kaw fɛ yen olu ma fila kɛ koyi keba c'est du renseignement directeur Dick Yoff u y'a kɛ premier ministre ye o t'o ɲinini bannen n'i bɛ ɲinini kɛ i bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ i na taa kɛ premier ministre ya la ye sa o Hollande ma nɔgɔn dɛ i ɲɛ bɛ Hollande la tan fanga jamana maraman gɛlɛya k'a bɔ Europe bɛɛ kuma o tuma u bɛ fanga gouvernement falen na i ma nɔgɔn dɛ Indikaw fɛ yen ko diinɛ bato ɲɔgɔn lajɛ belebeleba dɔ senfɛ maaw kɔni tura ɲɔgɔn na ye a bɛ fɔ ma ko bousculade maa 100 ɲɔgɔn na o fatura o senfɛ irisiya yira bi k'a fɔ ko min ye pankuru ye n'o ye kɛlɛkɛ pankuru ye n'u b'a fɔ ma ko Su 27 k'o fɛn fɛn tun bɛ Ukraine sankolo la k'u y'a bɛɛ gosi ka jigin ko wa k'u tɛna na dan o ma koyi ko komi kɛlɛ bɛ ka kɛ tan cogo la u bɛn'u bila waragolo la ko ka ko in yɛrɛ ban siɲɛ kelen ni Zelensky n'a ma sɔn ka t'i bolo da sɛbɛn na Japonkaw fɛ yen ko den wolo cayara ye kojugu Japon u ye fɛɛrɛ tigɛ sa ko min b'a to ko npogotigininw jagoya la u kana sɔn ka den wolo u ka cour suprême ale ko k'o ti sariya ye dɛ k'a ni Japon constitution ti taa k'u ka maaw to yen k'u denw wolo ni jamana bɛ fɛɛrɛ min tigɛ a k'o tigɛ Mauritanienkaw fɛ yen kalata min kɛra sibiri tɛmɛnen o kɔni ye jamanakuntigi kɔrɔ n'o o ye Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani ye k'ale bila ɲɛfɛ kosɛbɛ 100 saradala a taara yɛrɛ sɔrɔ fo 56 la maa min bɛ da ale ka sa n'o ye Biriam Da Abeyi ye ale kɔni ko a ma jɛ ni jaabi ninnu ye u ka seni fana bi tuguni o fana tilara ka segin jaabi kunfɔlɔw kan
election munun kɛra k'a yira k'a fɔ ko min ye El Ghazouani ye ko a kɛra ŋana ye koyi ko kɛmɛ saradala seni ka jate la 56 o bɛ a bolo ko b'a yira k'a fɔ ko a y'a kɛ tako kelen ye ni Ala sɔnna a ma sa bɛɛ sigilen don ka min kɔnɔ nin jaabi ninnu kɔni bɛ d'u ka conseil constitutionnel ma ale ka a lajɛ n'o y'a sɔrɔ laɲini minnu kɛlen don maaw fɛ k'o lajɛ k'o sama ka bɔ a la yaasa ka tila ka jaabi kun bɛɛ lajɛlen di Faransiikaw fɛ yen min ye kalata min kɛra dimanche tɛmɛnen k'a kɔlɔlɔ bɛ ka wuli Faransi jamana kɔnɔna bi da bɛ maaw ye sunatuw ye ko sabula a bɛ fɔ min ma sa ko extrême maaw n'o ye extrême droite ye ko ale kɔni bɛ k'i labɛn sa ka ni juillet kalo in tile 7 n'o ye kalata in deuxième tour tako filanan ye k'o labɛn ko nka ko min ye rassemblement national ye k'o ka surun bi u ka premier ministre sigiyɔrɔ la ni bɛɛ lajɛlen ye o de la sa parti tɔw n b'a la o n t'a la o ani Macron ka maaw k'u bɛɛ lajɛlen bɛ ka fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka nin ko in bali ko waleya min filɛ nin ye Marine Le Pen n'a ka tɔn k'u kɔni garisigɛ ka bon bi kosɛbɛ ka tɛmɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen kan min b'a to u bɛna assemblée sɔrɔ n'u y'o sɔrɔ o la premier ministre kɔni o bɛ d'u ma ko kabini Hitler kɛlɛ san ko ni ɲɔgɔn ko kuma kɛ Faransi wa ko a n'a kɔlɔlɔw don o de la bi Faransi bɛ jɛkulu minnu kɔnɔna na olu mɔgɔw sirannen don ko sabula nin bɛna dan sigi ko caman na komi ni Faransi yɛrɛ n'a tɛ sɔn o ma min ye maaw kɔni ye maa minnu bɛ yen n'olu ye tunkarankew ye yen k'olu kɔni k'u bɛ fɔlɔ olu la n'u tilara olu la jɔyɔrɔ bɛ maa minnu bolo ko hali Faransi équipe nationale b'a niyɔrɔ sɔrɔ nin ko in na ko sabula Marine Le Pen ninnu datugu dayɛlɛ u b'a fɔ joueur ɲɛna aw faso tɛ yan koyi papier ti maa kɛ Français ye wa k'u bɛ maaw kunda gosi tuma bɛɛ o de la bi wulikajɔ caman kɛlen yaasa u kɔni kana se ka se sɔrɔ nka ko nin waati in na kɔni u ni se sɔrɔli k'o man jan ko sabula dimanche tɛmɛnen u ye min yira o ye danfaraba don u ni tɔw ni ɲɔgɔn cɛ Joe Biden ale ni Donald Trump olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ kalata la Américains fɛ novembre kalo nata novembre kalo yan'o cɛ sa ɲɛfɔliw bɛ sen na barosigi kun fɔlɔ min kɔni kɛra maa fila ni ɲɔgɔn cɛ a na kɛ Joe Biden ni ale jɔyɔrɔ ma ɲɛ o de la bi min ye démocrates fan fɛ ko n'u ma fɛɛrɛ ɲini républicains ka cɛbɔ n'o ye Trump ye k'a tɛ se ka bin sabula ko Donald Trump a ye labɛn mun kɛ a n'a ye wulikajɔ minnu kɛ ka t'i yɛrɛ bɔ kiirikow ni fɛnw bɛɛ la ka na ko ka tila ka primaires gagner ko bi ko min ye démocrates ka kan kɔnɔna na u ko ni Joe Biden n'a ko k'a b'a jɔyɔrɔ bila bi ko maa min bɛ se ka n'a nɔ na k'o ye Obama muso ye Michelle Obama ko sabula k'o dɔrɔn de bɛ se ka Trump bati wa ko jamanadenw bɛ sɔn n'o ye min ye enquête sɛgɛsɛgɛlen ye u y'o kɛ muso in kan a ka wulikajɔ a ka cɛsiri timinandiya a yɛrɛ baara minnu kɛ ka mɔgɔw kɛ k'a cɛ dɛmɛ ko olu mɔgɔw b'a nɔfɛ hali bi ko nka ko n'a yɛrɛ de tɛ wa ko maa si ka n'i yɛrɛ sɛgɛn koyi ko États-Unis kɔnɔna na ko ale de bɛ bi ko n'ale kɔni sera ka taa Trump ɲɛma k'a bɛ se ka gagner ko n'i y'a jateminɛ min ye jamanakuntigi musokɔrɔ ye ko kɛmɛ saradala 50 o bɛ a bolo ko n'a ni Trump taara ko o tɛna tɛmɛ 39 kan ko n'i ye maa minnu bɛ yen ni olu bɛ yen n'olu ka ko yɛrɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ u ka jamana kɔnɔ olu dɔw da sumusumuna n'o ye grand électeurs ye parce que olu fɛ o b'a la k'olu caman de bɛ yen k'u kungo k'u b'u yɛrɛ minɛ maa caman bɛ olu ɲɛ bɛ Trump nacogo la cogo min na fana olu ko n'a ko bɛ kɛ tan olu n'u sen bɔ a la ko nka ko ni Michelle Obama donna a la k'olu kɔni kɛmɛ sarada la o mɔgɔw 40 olu bɛ sɔn ka wuli ka jɔ kɛ k'u sen n'o kalata in na min ye jateminɛ ye min bɔra Américains olu yɛrɛ ka jateminɛlikɛlaw kɔnɔna na an'u ka kunnafoni gafew minnu ye jateminɛw kɛ ko in kan ko Trump ko a tɛ se ka bati Joe Biden fɛ cogoya si la ko fo ni démocrates ye candidat kura bɔ nin na dan sigi an ka wulada in na kibaruyaw la kibaruya minnu labɛnna Kiba Jalo fɛ k'a di ne ma ko ne k'a kalan min ye Amara Nuhu Keyita ye ale y'a bila bɔlɔlɔ fɛ a k'an bɛn sini ni Ala n'a kira sɔnna a ma.